Muso caman bɛ na u ka laada tɛna wagati kelen na kuma bɛɛ b'a sɔrɔ laada bɛ ɲagami ɲagami laada tɛna wagati kelen na nka muso caman t'a dɔn k'a fɔ kun min b'a kɛ ni video in na n bɛ na fɛn 12 f'i ye kunba 12 min bɛ se ka sababu ye ni muso ka laada n'a bɛ se ka ɲagami laadaw tɛna wagati kelen na n bɛ n'o ɲɛfɔ ye ni video in kɔnɔna na ani fana video in laban na n bɛ na a ɲɛfɔ ye e kan ka dumuni sugu minnu dun n'a sɔrɔ ni laada bɛ ka panpan walima laada tɛ ka na wagati kelen na e bɛ n'o bɛɛ lajɛlen dɔn ni video in kɔnɔna na an ka daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i y'a mɛn ka nin video in kɛ ka d'a kan muso caman bɛ tile ka ne wele wagati bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u ka laada tɛ ka na wagati kelen na laadaw bɛ ɲagami ɲagami mais mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ kun bɛ ka to ni laada bɛ ɲagami o kama n ye nin video in kɛ walasa k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ye nka i ka dɔn k'a fɔ muso ka laada nali o ɲuman n'an b'a wele normal o ye k'a ta n'a sɔrɔ ni laadabɔ n'a janya bɛ se ka taa tile 23 ka se fɔ tile 35 ma nka i ka dɔn k'a fɔ laadabɔ ye suguya 3 ye ni laadabɔ dɔ bɛ n'an b'a wele cycle court cycle moyen ani cycle long laada surumani cɛmancɛ ta ani jamujan nka i ka dɔn k'a fɔ cycle menstruel o y'o ye mais laadabɔ n'an b'a wele les cycles maintenant o cycle o ye suguya 2 ye i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan cycle dɔ bɛ n'an b'a wele cycle irrégulier n'o ye laadabɔ tilelen mais cycle dɔ bɛ n'an b'a wele cycle irrégulier o ye laadabɔ tilenbali ye o cycle irrégulier in kun bɛ to a kɛ n'o o bɛ kɛ kuma bɛɛ min n'o de ɲɛfɔ ye nin video in kɔnɔna na walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ nka i ka dɔn k'a fɔ sɔnni n ka don o kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ni laada tɛ ka na wagati kelen na i bɛ se k'o dɔn cogo min na k'a dɔn k'i ka laada tilelen don walima n'a tilelen tɛ i ka dɔn fɔlɔ n'a sɔrɔ i ka laada tilelen don laada tilelen ye min ye n'a sɔrɔ kuma bɛɛ e ka laada jolibɔ o bɛ kɛ kalo wagati kelen na misaliyala kalo kalo i b'a sɔrɔ kalo tile 10 i ka jolibɔ bɛ kɛ n'a sɔrɔ o bɛ k'e la kalo kalo o ka ɲi nɔ nka dɔw la i b'a sɔrɔ laada bɛ se ka na sɔnni kalo tile 10 cɛ dɔw la fana a bɛ na kalo tile 10 kɔfɛ nka n'a sɔrɔ a kɛra cogo o cogo ni furancɛ min bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ tile 10 ni ɲɔgɔn cɛ a nana ka suruya tile 10 in na walima ka tile 10 in kɔfɛ ni a furancɛ janya tɛ tɛmɛ tile 5 kan o la o b'a jira k'a fɔ k'i ka laada tilelen don mais ni a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ tile 5 kan a bɛ se fɔ tile 7 tile 10 ma furancɛ bɛ don u ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ i ka laada kan ka na kalo tile 10 i b'a sɔrɔ a bɛna fɔ kalo tile 20 walima kalo tile 30 walima dɔw yɛrɛ fana a bɛna ka sɔrɔ hali kalo ma sa walima a bɛna kabini fɔ kalo tile fɔlɔ o b'a jira k'a fɔ i ka laada tilelen tɛ walima i b'a sɔrɔ laadabɔ jolibɔ o bɛ caya kojugu laada bɛ se ka surunya kojugu walima laada bɛ se ka janya kojugu o la a bɛ fɔ ko laada tilelen tɛ n'an b'a wele cycle menstruel irrégulier nka taamasiyɛnw de b'a la taamasiyɛnba minnu b'a la i k'olu dɔn o ye ni laada janyara n'a janyara kojugu donc o b'a fɔ ko o ye cycle menstruel irrégulier taamasiyɛn dɔ ye o b'a jira k'a fɔ laada kɛcogo man ɲi nɔ n'a sɔrɔ a surunyara kojugu o ye dɔ ye musoya fana ni jolibɔ bɛ kɛ waati min na a laban yɔrɔ n'an b'o wele phase lutéale n'ale surunyara kojugu o bɛ se ka na taamasiyɛn dɔ ye walima kɔnɔdimi gɛlɛn walima jolibɔ damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka na taamasiyɛn dɔ ye taamasiyɛn wɛrɛ ba ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ laada bɛ panpan kalo bɛ panpan kalo dɔ la i b'a ye kalo dɔ la i t'a ye kalo wɛrɛ i b'a ye tuguni dɔw b'a jira k'a fɔ i ka laada tɛ ka na waati kelen na nka kun jumɛn de bɛ se ka na n'a ye nin video in na n y'a f'i ye cogo min na n bɛna fɛn 12 min n'o fɔ e ye e bɛ se k'i hakili to min na fɔlɔ o fɛn 12 min nafa ka bon kosɛbɛ walasa i ka se k'olu dɔn o fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ muso denmisɛnnin n'o ye muso wulitɔla ye sɔnni a ka balikuya balikuyali daminɛ wagati n'a bɛna don musoya kɔnɔna na jolibɔw bɛna daminɛ o la laada tɛ na wagati kelen na i b'a sɔrɔ laada bɛ se ka janya walima a bɛ se ka surunya o la laada bɛ se ka ɲagami nka o tɛ baasi ye a bɛ se san 6 ma yɔrɔ o yɔrɔ laada bɛna basigi ka na wagati kelen na o ye fɔlɔ ye a filanan o ye farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ kɛli damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka laada ɲagami ka d'a kan mɔgɔ min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ kojugu kɛ i b'a fɔ minnu ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ mana wele athlètes olu b'a kɛ cogo min na ni mɔgɔ min ka baara o ye k'a fɔ i b'o kɛ k'a sɔrɔ i dun tɛ athlète ye foyi n'i ye mɔgɔ min ne ka baara o ye o bɛ se ka sababu ye ni laada bɛ se ka ɲagami donc i bɛ hakili to o yɔrɔ la n'a sɔrɔ i ka baara i bɛ dɔ b'o la o la n'i y'o kɛra caman na laada bɛna ɲɔ kɔrɔ la a bɛna ka ɲa i b'a fɔ a kan ka na cogo min na n'a sɔrɔ i mago bɛ hali den fana na i bɛ o farikolo ɲɛnajɛ kɛ suguya ninnu k'a dama tɛmɛ i b'o dabila sinon o bɛ se ka sababu ye ni laada bɛ se ka ɲagami a bɛ se ka denko yɛrɛ fana a bɛ se k'o fana sumaya a sabanan o ye sunɔgɔ ye n'i tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'an wele manque de sommeil n'i tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ sunɔgɔ kɛlibaliya kɛko ɲuman adamaden farisogo la hormone dɔw bɛ yen nɔ n'an b'a wele les mélatonine ni hormone walima hormone du sommeil o hormone ni ale dilanta ni sunɔgɔ tɛ ka kɛ ka ɲa kɔlɔlɔ bɛ se k'olu sɔrɔ o kɔlɔlɔ ninnu o bɛ se ka kɛ sababu ye ni muso ka laada n'a bɛ se ka ɲagami a bɛ se ka caya kojugu walima a bɛ se ka teliya kojugu walima a bɛ se ka surunya kojugu walima a bɛ se ka janya yɛrɛ fana kojugu donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye o yɔrɔ in na
ananina o ye bonya ye e k'i yali to la kosɛbɛ e kana sɔn i ka bonya ka da mɔgɔ caman bolo ko bonya ko de ka ɲi nɔ ko bonya ko ye hɛrɛ de bonya ka ɲi nka bonya damatɛmɛ kojugu o ma ɲi nɔ ka da ka yali to la kosɛbɛ n'i bonyara kojugu a ma ɲi nɔ ka da ka bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw ye kɔlɔlɔw bɛ a la a kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ kɛ sababu ye adamaden muso farisogo la hormone dɔ bɛ n'an b'a wele les oestrogènes o oestrogènes ninnu a bɛ kɛ sababu ye n'o dilan ta n'o bɛ caya o dilanni bɛ kɛ ka caya farisogo la o bɛ kɛ sababu ye ni laada bɛ se ka ɲagami joli bɔta bɛ se ka caya kojugu walima laada bɛ se ka jan kojugu walima a bɛ na ni laada ɲagamini a dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka i ka den sɔrɔ k'o fana gɛlɛya e k'i hakili to o la kosɛbɛ a duurunan o ye stress ye n'o ye hami kojugu jɔrɔ kojugu ani jigilatigɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka laada ɲagami mɛ mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka laada ɲagami caman bolo n'a sɔrɔ nin bɛ ka ko la ko laada ko t'a dɔn k'a fɔ nin fana bɛ se k'a kɛ muso muso bɛ k'a fɔ i kɛra sokɔnɔna na o i ka baarayɔrɔ la o i ka sigida la o walima yali ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ walima i ni somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ bɛn tɛ yen nɔ k'a fɔ kuma bɛɛ de stresselen don k'a fɔ kuma bɛɛ hami kojugu la i bɛ jɔrɔ kojugu la walima dɔw yɛrɛ fana bɛ miiri denko la kojugu u tɛ sunɔgɔ ka sababuya kɛ denko hami ye olu stress ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ni laada bɛ se ka ɲagami a bɛ se ka sababu hali ka don i ka denko yɛrɛ fana na dɔ b'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ walima jigilatigɛ kɛ kojuguya ni saya ko don ala k'an kisi ni saya n'a ɲɔgɔnnaw walima i ka baara tiɲɛna walima i ka wari sugu dɔw tiɲɛna walima jigilatigɛ ko sugu sugu sira o sira fɛ n'o y'i sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni laada n'a bɛ se ka ɲagami a wɔɔrɔnan o ye planning ni caman b'a dɔn bange kɔlɔsiw la bange kɔlɔsi min bɛ n'an wele contraceptif a kɛra a furakisɛlama ye o a kɛra pikirilama ye o a kɛra min yɛrɛ bɛ place o a kɛra minnu bɛ don tɛgɛ la ni caman b'a dɔn ɛlimɛtiniw na olu n'a ɲɔgɔnnaw planning sugu o sugu a fanba n bɛ planning fɛn fɛn dɔn a fanba kɔni n'i y'u kɛ a caman na a bɛ se ka kɛ sababu ye a dɔw la laada bɛ se ka ɲagami fana ka da kan an ye muso caman de ye minnu b'a kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye o kɛlen kɔfɛ laada tagali ɲɛfɛ laada bɛ se ka nacogo falen o y'a sɔrɔ laada kan ka na wagati min na a bɛ se ka na sɔn o cɛ walima o kɔfɛ walima a dɔw la laada yɛrɛ kalo yɛrɛ bɛ se ka pan i kunna donc ninnu ye fɛnw ye fana i bɛ se k'i hakili to minnu na minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ n'a sɔrɔ e y'olu kɛ k'a fɔ i ye planning ninnu kɛ n'o ye planification familiale ye k'a fɔ i y'o kɛ o kɛlen kɔfɛ laada ɲagamina a kana bali la ale fana bɛ se k'a kɛ a wolonfilanan o ye furaw ye fura minnu ni a bɛ ta ni docteur b'a sɛbɛn ka di mɔgɔ ma ni a fura caman bɛ yen i b'a sɔrɔ folo furakɛliw senfɛ a bɛ se ka di voilà donc a dɔw la fana i b'a sɔrɔ halilabanaw senfɛ fana a dɔw bɛ se ka di fana olu fura n'a ɲɔgɔnna ninnu olu dɔw la laada bɛ se ka ɲagami fana laada bɛ se ka na wagati jɛ laada bɛ se ka taga ɲɛfɛ walima a bɛ se ka na ni laada ɲagamini ye donc n'olu suguw kɛr'i la i kana jɔrɔ a caman na i b'i ka docteur wele n'i ka docteur wele i k'a ɲɛfɔ a ye k'a fɔ i ka depuis i ye fura tali daminɛ i ka laada bɛ ka ɲagami a dɔw la docteur b'a lajɛ fura min bɛ k'a kɛ a bɛ se k'a kɛ sababu ye a b'o fura in falen n'o kɛra laada bɛ na a nacogo kɔrɔ la a seginna o ye préménopause ye préménopause ye mun ye i b'a dɔn ni muso si kɔrɔbaya la a caman na ni si sera san 50 ma o y'a ye k'a fɔ a caman na muso ka laada bɔ o bɛ jɔ nka sɔn'o cɛ ka kɔn dɔw la dɔw bɛ kɔn u ka laada bɛ kɔn ka jɔ dɔw yɛrɛ hali san 35 ka laada bɛ jɔ dɔw fana san 50 kɔfɛ u ka laada bɛ jɔ nka laada ni laada bɔ jɔli suruyara n'an b'a wele préménopause o dɔw bɛ se ka kɛ fo ka se san 10 ka kɔn laada jɔli ɲɛ o furancɛ kɔnɔna na fɛn caman bɛ se ka kɛ muso la laada bɛ se ka ɲagami a dɔw la a bɛ se ka janya a dɔw la a bɛ surunya a dɔw la joliba bɛ bɔ a dɔw la fana i b'a sɔrɔ joli fitinin fitinin de bɛ bɔ o bɛ se ka kɛ fo ka se wagati jan ma nka ni laada nana jɔ wagati min na fo ka se san 1 ma o b'a jira k'a fɔ k'i ka ménopause k'o sera nka walasa ka se k'a dɔn ménopause kunnafoniya a kun n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen dɔn i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnen na n ye video dɔ k'o kan min bɛ se k'i kunnafoniya kosɛbɛ ni muso ka laada bɛ jɔ wagati min na walasa i ka se k'o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ o nafa ka bon kosɛbɛ a kɔnɔntɔnnan o ye endométriose ye bana dɔ ye min bɛ musow sɔrɔ kosɛbɛ muso denwolonugu kɔnɔna na paroi interne dɔ bɛ n'an b'a wele endomètre o endomètre ale nafa ye min ye ale b'a to ni cɛ ni muso n'u ye kafoɲɔgɔnya kɔfɛ ni denkisɛ n'o labɛnna o bɛ na ale b'o kunbɛn ani fana ka embryon k'o kɔrɔbaya ka den fitinin k'o kɔrɔbaya fo ka na kɛ mɔgɔ ye wagati min na donc ale ka baara o ye kosɛbɛ o paroi interne bɛ n'an wele endomètre ni bana y'o sɔrɔ a bɛ wele endométriose o endométriose o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso ka laada ka ɲagami ɲagami i b'a sɔrɔ jolibɔ bɛ se ka caya kojugu i b'a sɔrɔ laada bɛ se ka jɛnya kojugu a bɛ se ka na ni kɔnɔdimi muso la ani fana ni muso bɛ kafoɲɔgɔnya la a dɔw la a bɛ dimi de sɔrɔ o de k'a ka nafa sɔrɔ kafoɲɔgɔnya la a tɛ nafa sɔrɔ a bɛ dimi de sɔrɔ kafoɲɔgɔnya la
olu o tamasiyɛn ba ye nka ale fana a tamasiyɛn ba min ye min ye an filɛ ka min fɔ an bɛ baro min kan bi n'o ye ka laada ɲagami a bɛ se k'o kɛ kosɛbɛ. A tanna i k'o dɔn o ye micropolycystique. Les ovaires micropolycystiques o fana ye bana dɔ ye min bɛ se ka denkisɛ bɛ dilan n'an b'a wele ovaire. Donc o la i b'a sɔrɔ kurumisɛnnin caman bɛ se ka falen o sanfɛla la, o kurumisɛnninw bɛ caman falen o sanfɛla n'an b'a wele les kystes. O micropolycystique min bɛ kɛ donc o bɛ kɛ sababu ye ni laada n'a bɛ se ka ɲagami. O bɛ kɛ sababu ye ni laada i b'a sɔrɔ a na waati bɛ se ka falen walima a bɛ se ka laada yɛrɛ ɲagami fana. A tan ni kelenna i k'o dɔn o ye bana ye bana min n'an b'a wele les hypothyroïdies walima les hyperthyroïdies. O ye banaw ye minnu bɛ se ka muso sɔrɔ a bɛ se ka hali cɛ fana sɔrɔ nka n'a ye muso sɔrɔ a caman na laada bɛ se ka ɲagami i b'a sɔrɔ laada kan ka na waati min na a tɛna o wagati la. A tan filanan i k'o dɔn o nafa ka bon n'o bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ kosɛbɛ n'an b'a wele les fibromes utérins n'o ye kuru ye min bɛ kɛ muso kɔnɔ caman b'a dɔn fibrome na. O fibrome in n'o ye an b'a wele bange kɔlɔsi bon, o bange kɔlɔsi bon in n'o ye fibrome ye a bɛ kɛ sababu ye ka kuru sigi muso kɔnɔbara la. O min bɛ kuru sigi muso kɔnɔ a dɔw la i b'i tɛgɛ maga i kɔnɔ na i b'a sɔrɔ muso kɔnɔ a tɛgɛ maga kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ den de b'a kɔnɔ, dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn ɲɛnama de bɛ ka tagama olu kɔnɔbara la. Nka n'i ye arajo ko kɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ fibrome de bɛ yen nɔ. Donc n'ale fana bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye ni laada n'o bɛ se ka ɲagami laada kan ka na waati min na a tɛna o la walima laada yɛrɛ bɛ se ka jolibɔ bɛ caya kojugu walima a bɛ na ni fɛn caman ye laada sira fɛ min bɛ se ka e degun kosɛbɛ. A dɔw la yɛrɛ fana hali n'i bɛ kafoɲɔgɔnya la i b'a sɔrɔ i bɛ dimi de sɔrɔ kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na. Ninnu fɛn tan ni fila ne y'ale to na kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa e bɛ se k'a dɔn kun bɛ ka to n'i ka laada bɛ se ka ɲagami n'i ka laada bɛ ka bɔ a bɔcogo la a kan ka na waati min na a tɛ na o wagati la. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ jɔrɔ ni laada bɛ ka ɲagami k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la. Ni laada bɛ ka ɲagami k'a fɔ ko cycle irrégulier de b'i la dɔw b'a fɔ ko yala i bɛ den sɔrɔ k'a sɔrɔ i ka laada tɛna waati kelen na. N b'o ɲininkali jaabi k'a fɔ n'i ka laada tɛna waati kelen na a t'a bali k'i tɛ den sɔrɔ nka a bɛ se ka den sɔrɔli a bɛ se k'o sumaya. O dɔ ye mun ye ka d'a kan a ka gɛlɛn kosɛbɛ e k'a dɔn k'a fɔ i ka jour dangereux o calcul o dɔnni o ka gɛlɛn kosɛbɛ. O min bɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye i ka kɔnɔ ta wagati i ka se k'o dɔn donc walasa i ka se k'a dɔn i kan ka kafoɲɔgɔnya kɛ waati min na walasa ka den sɔrɔ a bɛ se ka mais a t'i bali ka den sɔrɔ. A t'i bali ka den sɔrɔ nka a bɛ se k'i sɛgɛn dɔɔni o kama ni a bɛ mɔgɔ min na k'a fɔ i ka laada tɛ ka na waati kelen na ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka dɔn kun min don walasa a bɛ kɛ sababu ye walasa ka ɲɛnabɔ joona i ka se ka den sɔrɔ n'a sɔrɔ ni den de ka di ye. N'a sɔrɔ i ka laada ko bɛ ka ɲagami laada tɛ ka na wagati kelen na i b'a fɔ nin bɔra ka minnu fɔ sisan n'i hakili t'olu bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ dumunifɛn dɔw bɛ yen nɔ i b'i hakili t'olu la kosɛbɛ i ka se k'olu dun dumunifɛn min nafa ka bon kosɛbɛ. I k'i jija i ka dumuni kɛ ka ɲa fɔlɔ o de nafa ka bon i ka to ka yiridenw dun ka caya. Nka dumunifɛn minnu bɛ yen n'i ka se k'olu dun ka caya kosɛbɛ min nafa ka bon ni acide gras insaturé b'o la o mana kɛ dumunifɛn sugu sugu ye k'o dun i n'a fɔ jɛgɛw i n'a fɔ avocat i n'a fɔ sɛfan olu dunni nafa ka bon kosɛbɛ ani a ɲɔgɔnna caman acide gras insaturé bɛ dumunifɛn na i bɛ se k'olu dun ka caya o bɛ kɛ sababu ye k'i dɛmɛ ni laada bɛ se ka na waati kelen na ni laada nali o bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na k'a kɛ a ɲuman ye n'o ye cycle menstruel irrégulier ye. O bɔlen kɔfɛ fana n ye minnu fɔ n'a sɔrɔ e tɛ sunɔgɔ ka ɲa i ka sunɔgɔ ka ɲa n'a sɔrɔ i ka bon fana i ka ɲini i ka fasa n bɔra ka minnu fɔ sisan nɔ ani fana o bɛɛ bɔlen kɔfɛ fana n'a sɔrɔ k'a fɔ k'e ye mɔgɔ ye k'a fɔ hami jugu jɔrɔkojugu ninnu bɛ se k'i yɔrɔ janya ka bɔ olu ma n'i y'olu kɛ a caman na ninnu bɛ se k'a to n'i ka laada n'a bɛ se ka na wagati kelen. N b'a dɔn nin video in diyara ye i ye kunnafoniya caman sɔrɔ nka n'i ye nin bɛɛ kɛ n'a ma tɛmɛ fana i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ bɛ furaw d'i ma a tɔ bɛ tɛmɛ mɛ n'i ye nin kɛ ni Ala sɔnna e bɛ lafiyada sɔrɔ i ka laadabɔ la walasa a bɛ se ka na wagati kelen na walasa i ka laɲini bɛ se ka sabati. N'a sɔrɔ video in diyara i kana ɲinɛ i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. Samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa kunnafoniya ɲuman di ma kɛnɛya kan walasa i bɛ sijan sɔrɔ walasa i ka laɲini bɛɛ bɛ sabati kɛnɛya sira kan. I k'an bɛn o la samedi natɔ.